بضاعتنا اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال أرحنا بالصلاة أيا بلال الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من أهله وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أحمده سبحانه وأشكره على نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق بشيرًا ونذيرًا دعا إلى الحق وهدى إلى الخير صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون وعظموا أمر ربكم واحفظوا دينكم وأماناتكم وقوموا بمسؤولياتكم. اتقوا الله في أنفسكم وأهليكم وأصلحوا ذات بينكم، فكثير من الناس يطلب السعادة ويتلمس الراحة وينشد الاستقرار وهدوء النفس والبال، كما يسعى في البعد عن أسباب الشقاء والاضطراب ومثيرات القلق، ولا سيما في البيوتات والأسر. وليعلم أن كل ذلك لا يتحقق إلا بالإيمان بالله وحده والتوكل عليه وتفويض الأمور إليه مع الأخذ بما وضعه من سنن وشرعه من أسباب. يقول جل جلاله وتقدست أسماؤه ممتنا على عباده: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. نعم، ليسكن إليها، ولم يكن ليسكن معها، ولم يقل ليسكن معها، مما يؤكد معنى الاستقرار في السلوك والهدوء في الشعور، ويحقق الراحة والطمأنينة بأسمى معانيها. الحياة الزوجية حقوق وواجبات وتعاون ومودة ورحمة، وقد جعل الله عز وجل للنساء من حقوق الزوجية على الرجال مثل ما للرجال عليهن. فعلى الرجل أن يحسن عشرتها بما هو معروف من عادة الناس أنهم يفعلونه لنسائهم، والمرأة كذلك تحسن عشرة زوجها بما هو معروف من عادة النساء أنهن يفعلنه لأزواجهن من طاعة وتزين وتحبب
وغير ذلك. أيها الإخوة في الله، هناك أمور كثيرة يقوم عليها بناء الأسرة المسلمة: الاجتهاد في الطاعة والعبادة والحرص عليها والتواصي بها بين الزوجين. تأملوا قوله صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فصلت، فإن أبت نضح في وجهها، يعني رش عليها الماء رشا رفيقا. ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فصلى، فإن أبى نضحت في وجهه الماء. وتكوين الرجل يؤهله لأن يكون المسؤول الأول في الأسرة، ومن هناك كانت للرجل منزلة ليست للمرأة، فهو القائم عليها بالإنفاق والحماية والصيانة. يقول الحق تبارك وتعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. ومن حق الزوج على زوجته أن تطيعه فيما لا يغضب الله، وقد أثنى الله على المؤمنات الصالحات المطيعات لأزواجهن الحافظات للشرف في غياب الزوج، فقال: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. روى أبو أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته، وإن نظر إليها سرته، وإن أقسم عليها أبرته، وإن غاب عنها نصحته في نفسها ومالي. فأحسن ثمرة يجنيها المرء في حياته أن تكون له زوجة صالحة ذات خلق والدين. وقد أكد الهادي الحبيب عليه الصلاة والسلام حق الرجل في أن تكون زوجته مطيعة له تحقيقا للتعاون والتآلف ودعما للحياة الزوجية، وذلك قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو هريرة رضي الله عنه: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لأزواجهن لما جعل الله عليهن من حق. أيها المؤمنون، لقد جاء التأكيد لعظم حق الرجل على زوجته في الحديث الذي روته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس أعظم حقا على المرأة؟ فقال زوجها. قالت: فأي الناس أعظم حقا على الرجل؟ قال: أمه. وعلى الزوجة أن لا تمنع نفسها من زوجها حين يطلبها، وأن لا تصوم تطوعا إلا بإذنه، وأن لا تتصدق بماله إلا بإذنه. وقد جاء في خطبة النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع: ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا، فأما حقكم على نسائكم فلا يؤتئن فرشكم من تكرهون، ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون. وما أعظم ثواب المرأة المؤمنة التي تموت وزوجها عنها راض،
فعن أم سلمة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما امرأة ماتت وزوجها راض عنها دخلت الجنة. إن العلاقة بين الزوجين ليست علاقة دنيوية مادية ولا شهوانية بهيمية، إنها علاقة روحية كريمة، فإنها تمتد إلى الحياة الآخرة بعد الممات. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أمي على تنو أمي بركة علي ألمي نالديا أنكنا كانغ إسلامي Allah de be jon kana ka dusukun sabati islamaya kan Allah kera ka jon min fe ka kana Allah ya ci don ci naka kuma kanyi ku ka lase mauma ga Allah yare ko ci don ka konyala ko hal ala ar-rusuli illa al-balagh ko yali munde be cidema ci la seliko kabanga fo ala kray innaka lan tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Muhammadu ete se kam mo kana mo min jariye ko kana de ne ala de be jon kana a jarane ka jon min kana note e ci la se bagade dusukum bena ala de bolo kuma kan min ninya doida ka lase ka do dusukuna dusukuntigi ga kan mine bagay ka ke barake bagay nayi o bene ala de bolo siga tala nene bayira ka fala de kana masai o kama islamu ni mawo mai yeraye islamaya dine kono ko ala e ke limaniya jonye ke son limaniala ke barake bagay ni ala ka kuma kanye keke ala ka yamaru kan labato bai keke ala tanau to bai ki kanyana maya ko kan kallaban kan ikado ka fo ala mato to ala keri fe diana ala keri fe lahra ala se kam wore ke jonye ga temo kan ka ki fe diana ka ki fe lahra ala ka kanun danyo o te soro fo ila ni islamia dinete o sika ka bo bela jelena o kama anga yanka ala tan ayan kanali minke kanga islamai ambe sereya ka fo batuma were cité mini batoli ka kan fale ala tele ambe sereya ka fo ala kra Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala ka jondo ala ka cidendo dan fewna kuntigi ani dan fewna herema cido na kuntigi ani cido na korotale ani cido laban noye alakram Muhammadu ye kisi ani nema bay amba ñini ala fe alaka jidi aka kisi na ka nema la alaka alakira aka dembayaw alaka ka hine jugu kan ka hine dume u kan alakira ka sahaba baw munun jora krefe ka dine nyenamaya ka dine sinzi ka dine chari dugo kolo seleke nani bela jelena Abubakar Siddiq عمر بن الخطاب عثمان بن عفان علي بن أبي طالب على كدين بكتاني صحابة بان ما كدو جوربك على كدين قنانا أني صحابة تومن تورا أولولا يبارب لا يرو من كاتاي كعلى كدين سينزين كعلى كدين ينما يدو ما كلو كوكان فكتاب لا صحابة بلا جلنا لبانا على كدين بكتا كرا صحابة بلا جلما
فاتقوا الله أيها المسلمون ألك جون أيسرى على نيد وعظموا أمر ربكم ni ala ye fɛn min di aw ma ka k'o minɛ a y'o minɛ n'aw bolo fila ye dɛ wahfazu dinakum a y'aw ka diinɛ tanga a kana ɲɛnajɛ aw ka diinɛ la dɛ wa amanatikum ala ye diinɛ in kɛ danaya min ye k'a ta k'a di aw kan a ye ala ka danaya minɛn fa dɛ a ye kɛ danayanciw ye ka taga ala yɔrɔ aga ke ala ka danaya aga ka minen fabagaye wa qumu bi wajibatikum ala ka jon ala femin ka aw ma wajibiye aw kilingelen bela jelen ka diya nyanuma en konaya ayo jo aw joro la de ala ye joro min di aw ma diya nyanuma ya kononana aka maraw kono aka barake yɔrɔw la aka sigi yɔrɔw la diɲɛnatigɛ taabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala ye jɔyɔrɔ min di aw ma a y'a minɛn fa dɛ aw ka jɔyɔrɔw la aw ka ala ka danaya aw ka jɔ a kɔrɔ ittaqullaha fi anfusikum hali bi n b'aw wele aw ka siran ala ɲɛ aw yɛrɛ kun na wa ahlikum aw ka siran ala ɲɛ aw marabagaw la kada kan marakɛla n'o ye dutigiya ye responsabilité de do ala t'a di bɛɛ ma ala tɛ bɛɛ kɛ dutigi ye kada kan ala tɛ bɛɛ kɛ musotigi ye ala tɛ bɛɛ kɛ denbayatigi ye ni ala ye maa min kɛ denbayatigi ye ala ye responsabilité de ta k'a di i ma i jija i ka responsabilité in i ka minɛn fa dɛ i ka siran ala ɲɛ i yɛrɛ kun na i ka siran ala ɲɛ i maramɔgɔw la n'o ye i muso ani denw ye ka siran ala ɲɛ u la dɛ o kɔrɔ ye mun ye ala y'u ka hakɛ min k'i ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i jija u ka hakɛ in i kana nagasili k'a la dɛ ala ye hakɛ min kɛ i kan ka taga i furumuso ma i jija i kana hakɛ in nagasi dɛ ala ye hakɛ min k'i kan ka taa i denninw ma i jija i kana hakɛ in nagasi dɛ nin de kama nana ala kira kumakan na kisi nɛɛma b'a ye ko yawmal kiyama jɔ don dutigi a n'a ka denbaya ka kiti n'a nana se ala fɛ k'a bɛna na dutigi n'a ka denbaya k'u ka gafew labɔ u ka ɲɛnɛmaya kɛra lihalaya mun kɔnɔ u ye baara mun k'u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni ala bɛna na ka na o dossier lajɛ kuma min na ala bɛ ɲininkali fɔlɔ dutigi de la a bɛ ɲininkali jumɛn kɛ dutigi la a b'a lajɛ dutigi ka baara la n'a sɔrɔ a muso ka hakɛ min b'a kan a n'a denninw ka hakɛ min b'a kan n'a sɔrɔ a y'o hakɛ di ala ka ɲininkali bɛ fɔlɔ nin de la dutigi a n'a ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ a furumuso ka hakɛ min b'a fɛ a n'a denw ɲɛnɛmaya kɔnɔ a kan ka hakɛ min d'olu ma n'a sɔrɔ a y'o hakɛ di ala bɛ fɔlɔ k'o de ɲininkali kɛ sani a ka muso ɲininka fɔlɔ n'a sɔrɔ a ye cɛ ka hakɛ d'a ma sani a ka denw ɲininka fɔlɔ n'a sɔrɔ y'u fa n'u ba ka hakɛ d'u ma a bɛ dutigi de fɔlɔ ɲininka n'a sɔrɔ a y'a maramɔgɔw n'o ye a muso ni dudenw ye n'a sɔrɔ ale y'olu ka hakɛ d'u ma n'a sɔrɔ ale m'olu ka hakɛ d'u ma dossier tɔ yɛrɛ tɛ lajɛ bilen ka d'a kan ni san tiɲɛna jate bɛ kalo la wa ni san kɔni tiɲɛna kalo tɛ jate bilen dɛ o tuma ni kunkolo tiɲɛna farikolo bɛ toli dɛ dutigi de ye kunkolo ye n'ale tiɲɛna farikolo tɔ bɛ lajɛ wa o tuma dutigiw a tulo bɛ ala kumakan na dɛ a tulo bɛ ala ka ciden kumakan na dɛ ɲininkali bɛ fɔlɔ dutigi de la alikiyama n'a sɔrɔ a ye dudenw ka hakɛ d'u ma ka kɔn dudenw ɲininkali la n'a sɔrɔ u ye dutigi ka hakɛ d'a ma o tuma a ye siran ala ɲɛ aw muso n'a denw na ka d'a kan ala ka ɲininkali bɛna se aw ma o la dɛ ala ka jɔnw فكثير من الناس يطلب السعادة ويتلمس الراحة كما يسعى في البعد عن أسباب الشقاء والاضطراب ومثيرات القلق ولا سيما في البيوتات والأسر أنا بيولاندا بموندكان على كجون
anga bi walanda abe furu ɲɔgɔnma filaw de kan cɛ ni muso n'a cɛ furu ɲɔgɔnma filaw n'i y'a mɛn du cɛ ni muso de don dɛ olu de bɛ jɛ ka du dilan olu de bɛ jɛ ka du kɛ o tuma ni furu kɛra a ka di cɛ bɛɛ ye a ka di muso bɛɛ ye a ka di couple bɛɛ ye cɛ ni muso bɛ yɔrɔ yɔrɔ furu ɲɔgɔnya la a ka di u bɛɛ ye u ka diɲɛnatigɛ a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ a ka kɛ kɔrɔta kɔnɔ a ka kɛ ɲagari kɔnɔ a ka kɛ wasa kɔnɔ a ka kɛ bonya kɔnɔ a ka kɛ karama kɔnɔ u ka diɲɛnatigɛ a ka kɛ u sago ye u ka diɲɛnatigɛ ka kɛ u laɲini u b'a fɛ ka diɲɛnatigɛ cogo min na Hélène ni ala tɛna kɛ diɲɛ kɛ sinima ye k'a d'u ma k'u sigi k'a filɛ tellement y'u sago sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min na o b'u sago sɔrɔ lahara fana nin de ye fɛn ye min ka di silamɛ dutigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye hali maa min tɛ silamɛ ye n'i kɔni ye furu kɛ a ka di ye furu kɛli ka kɛ ani furu ɲɔgɔn ma a ka di a ka k'aw bolo diɲɛ hɛrɛ bɛɛ ye a ka k'aw bolo diɲɛ lafiya bɛɛ ye a ka k'aw bolo diɲɛ kɔrɔta ni diɲɛ wasa ani diɲɛ sago sɔrɔ a ka k'aw bɛɛ lajɛlen ye nin de ka di bɛɛ lajɛlen ye nka n baden silamɛw an lamɛnbaw aw k'a dɔn k'a fɔ o min filɛ ye n'o ka di bɛɛ ye dɛ la yastahaqqaqu illa bil imani billahi wahda kɛcogo si tɛ o la f'a ka sɔrɔ ni maa fila min furula ɲɔgɔn ma n'o ye cɛ ni muso ye ani fɛn min bɛna b'u la n'o ye denw ye f'a ka sɔrɔ olu ka ɲɛnamaya ka kɛ limaniya kɔnɔna na nin de y'a gundo ye nin de y'a gundo ye couple ka ɲɛnamaya ka kɛ limaniya kɔnɔna na ala ɲɛsiranya kɔnɔna ani ala dɔɔni kɔnɔna na n'o kɛra couple o couple cɛ ni muso bɛ yɔrɔ yɔrɔ furu ɲɔgɔnya la n'u ka ɲɛnamaya kɛra limaniya kɔnɔ ala dɔɔni kɔnɔ ala batoli kɔnɔ siga foyi t'a la u b'a fɛ u ka ɲɛnamaya ka kɛ cogo min na ala b'a dilan k'a ɲɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ jigita kan ala b'a dilan k'a ɲɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ miirina ta kan ala b'a dilan k'a ɲɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ sago kan ka d'a kan maa min bɛ se ka jɔn sago k'a ye ala kelen de ye n'o tɛ jɔn si tɛ se k'i yɛrɛ sago k'i yɛrɛ ye ni jɔnni bɛ se k'a yɛrɛ sago k'a yɛrɛ ye i tɛ don foyi la min bɛ k'i tɔɔrɔ ko ye cɛ tɛ muso furu min bɛna k'a tɔɔrɔbaga ye muso tɛ furu cɛ ma cɛ min bɛna k'a tɔɔrɔbaga ye aw tɛ denw sɔrɔ den minnu bɛna kɛ aw lajababaga ye ka k'aw malobaga ye ka k'aw yirabaga ye diɲɛ na aw si tɛ kala ye aw ɲɛ turu a la n'a sɔrɔ jɔn bɛ se k'i yɛrɛ sago k'i ye i yɛrɛ ye nka jɔn tɛ se k'i yɛrɛ sago kɛ dɛ jɔn tɛ se k'i laɲini lase i yɛrɛ ma dɛ jɔn b'a laɲini ɲini ala de fɛ jɔn b'a sago ɲini ala de fɛ ni ala sɔnna min ma o de bɛ kɛ ni ala ma sɔn min ma diɲɛ bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ si tɛ se k'a kɛ wa dutigi kelen kelen bɛɛ b'a fɛ i ka du ka kɛ du duman min ye i muso ka kɛ i sagona muso min ye muso kelen kelen b'a fɛ i furucɛ ka kɛ i sagona furucɛ min ye cɛ ni muso a b'a fɛ aw denw ka kɛ aw sagona den modèle mun ye diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ sɔrɔ sira fɛ bonya sira fɛ jogo sira fɛ ladabu sira fɛ hɔrɔnya sira fɛ danbe sira fɛ aw si tɛ se k'a kɛ aw yɛrɛ ye ala de bɛ se k'a kɛ aw ye wa k'a dɔn ko na maa min bɛ o nɔfɛ diɲɛ na a tigi k'a dɔn ko a kan ka sira fɔlɔ min minɛ o de ye limaniya sira ye ka taga ala ma ala dɔɔni sira o de kama an ka bi walanda bɛna boli fɛn min kan o de ye fɛn duuru min n'o de ye furu ɲɔgɔnya k'a diya ka diɲɛnatigɛ sigi diya cɛ ni muso bolo ka diɲɛnatigɛ sigi diya cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a kɛ damu kɔnɔ k'a kɛ lafiya kɔnɔ ka diɲɛ kɛ alijana ye couple bolo a k'a dɔn k'a fɔ a dalilu ye fɛn duuru de ko nege duuru
o konege duru ninde here dalu ye furu kononana. Aujourd'hui, j'ai décidé de consacrer le thème de mon homélie à la vie conjugale. La vie conjugale, c'est-à-dire l'union de l'homme et de la femme. L'union sacrée de l'homme et de la femme, c'est ce qu'on appelle la vie conjugale, le mariage. Quand un homme se marie à une femme, quand une femme se marie à un homme ou quand un homme marie une femme, c'est cela qu'on appelle la vie conjugale. Aujourd'hui, je vais vous parler des 5 clés qui constituent le bonheur de la vie conjugale. Les 5 clés qui constituent le bonheur de la vie conjugale. La première clé est entre les mains de l'homme. La deuxième clé est entre les mains de la femme. Les 3 autres clés sont entre les deux, c'est-à-dire le couple. Celui qui veut le bonheur conjugal doit fermement se saisir de ces 5 clés pour réaliser le rêve de sa vie. Le rêve de sa vie. Car il est une chose pour l'homme de rêver, mais réaliser son rêve n'est pas dans le pouvoir de l'homme. C'est Dieu seul qui peut réaliser pour l'homme son rêve. Pour que vous réalisiez le rêve de votre vie, il appartient à tout couple de comprendre qu'il a besoin de 5 clés. En bas de l'islam, furuduma mi ni beba nyini ni furu nyogo ma beba nyini furu herama mi ni furu nyogo ma beba nyini furu mi ni mwore bitu ka furu la kanyeba fe tellement a furu kadi furu nyogo ma bebo furu mi nyini aka do agundo e konege duru de bala a konege duru konege folo obe chebolo konege flana obe muso bolo konege to saba mintora obe cheni muso oba ni nyogonche oba fla bolo ni mama ye ni konege duri intigi yake ika furu kona nana ika do ka fo itobe to de ala ki to jiena ka jien ki bolo aljana note ni jiena tige here na damun gondo ede be fenfo mo yala note machite fenfo e nyana la tellement ala bi ka jiena tige ki sago chugo mina kada ka ambaden islamaw ni mami be fembi ni bo sirade mina de ni mami willa logo ni na ibita kungo kono de logo ni ro ko ni kungo kono na de ni mami be fembi ni yo siramine akacha ala fe illa nyini ala ba sabati bolo okuma komi siga tala ka fo furu nyogo mabbe che ani muso bebe do furu la nin natade ka fo furu mena ki ma furu dumay kana ki ma here kana ki ma korotai kana ki ma damunye kana ki ma jinye here bela jelenye komo natade bato furu nyogo mabbe do furu kono nana okuma ka don ko abe sorode siga foitala kadaka herete jiana ala tsega minga ga jongi o herete duguma kolo kokan nga ni be femi nyini bo sirade mena aga do ko soro chogo mi be furu dumana ko nega duru do a ko nega duru folo be chebolo flana me musobolo a to saba o ba aw ni ngonche o ba aw flabolo ala ka jong akwa don fin du man yɛrɛ ye furu ye fɔlɔ dɛ furu kɔrɔ ye mun ye furu ye de cɛ ni muso u fila dalajɛli ɲɔgɔn kan cɛ ni muso u fila bolo dili ɲɔgɔn ma ni ala ka sira ye nin de ye furu ye
ninde furu na kaka sani anga doni konege duru ina ka wala wala histoire dobe min kera aljana konona na anfa adaman danin kofe ala bolo akaka ango histoire rappeler awi kuma mina ala yi anfa adaman dan aljana kono anfa adama mɔgɔ caman ɲɛna ko ala y'a dan sɔgɔma ka an ba hawa dan wula fɛ a ma kɛ ten dɛ ala ye an fa adaman de fɔlɔ-fɔlɔ dan aljana kɔnɔ a dannen kɔfɛ a ye wagati jan de kɛ aljana kɔnɔ a kelen a bɛ aljana kɔnɔna na aljana jirisun dumanw aljana kɔnɔna na damu aljana hɛrɛw a kelen pe ba kɔnɔna na fo ka wagati jan kɛ an fa adaman toro de la aljana kɔnɔ ala min ye adaman dan ala bɛ adaman dɔn ka tɛmɛ adaman yɛrɛ kun kan ala nana mun kɔlɔsi adaman na an fa adaman na o de ye ala nana kɔlɔsi a la k'a fɔ a fɔlɔla ka ɲɛnafin a bɛ aljana kɔnɔ dɛ nka ɲɛnafin commencera k'a sɔrɔ vous voyez s'ennuyer dans le paradis c'est difficile à comprendre le paradis dans sa dimension paradisiaque s'ennuyer dedans mais cela peut arriver car la solitude relève de la seule position du Seigneur. Lui, seul lui, il est bien dans sa solitude. Seul lui, il est confortable dans sa solitude. Mais les créatures de Dieu ne sont pas faites pour rester seules. Adam a commencé à s'ennuyer dans le paradis. Quand Dieu a senti ses ennuis, il a décidé de faire dormir un jour Adam dans le paradis. Quand Adam s'est endormi, pendant son sommeil, Dieu a tiré une côte de Adam. Et à partir de cette côte, il créa Hawa, une femme. Et quand Adam s'est réveillé du sommeil, il ouvre ses yeux, il voit une femme assise en face de lui. Il n'en revenait pas. Il n'en croyait pas de ses yeux. Car pendant tout ce temps qu'il est resté dans le paradis, il était seul. Il n'a jamais vu quelqu'un d'autre parmi un humain comme lui. C'était impensable. Adam s'est réveilla et voyant en face une femme. Allah jole an ba hawa daninka ay anfa adama la sunogo aljana kono asnogole ala ya galaka kule anfa adama galaka ku galaka kelen ko o fosi na tun ala dia atumba an ba hawa dan ikuma ya anfa adama dan chomina kada ka jirube falen fale bela jele nyabala bedaw kan ngo konnaw la fate jiri la bate jiri la jiri korote doye jiri dogote doye jirube poy poy ka falen falen duguma ko ko kan ala ya anfa adaman dan akele natu ala dia atumbe jinye bedan be kelengele mais ala ya dabo kama amma son kan amba hawa dan ikuma ya anfa adaman dan chugo mina kele ay anfa adaman farikolo yorodota ka amba hawa dlanoe ala yo dabo kama ko ke liende ko ke hine uni ñogonce bo ñogonya e hinete ala yi bo ñogonya de ke adama dinya la hinenani adama dinya la hinenan bilibili de bo ñogona e ninde kama ala yi anfa adama farikolo yorodota ka amba hawa dlanae mamina anfa adama nya nyele ka amba hawa sigileni ayi ñiningali folo min ke ako amba hawama man ant et jonde qui tu es? Elle répondra ana imra'a, moi je suis une femme. Adam n'avait jamais vu une femme, ne savait pas qu'est-ce qu'est une femme. Amba hawa et jonye amba hawa ya jabi ne musode Adam segna ka amba hawa ñininga lima khuliqti edana muna amba hawa adama jabi
sana ka ɲininga o la a y'a ɲininga e jɔn ya ko ne ye muso de ye kɔfɛ an fa adama ye an ba hawa ɲininga masmuk e tɔgɔ ye jumɛn ye an ba hawa ye an fa adama jaabi ismi hawa ne tɔgɔ ko hawa o kɔfɛ adama y'a ɲininga lima khuliqti e danna mun de kama an ba hawa ye adama jaabi litaskuna ilay ala ye ne dan de ne ka kɛ i dɛmɛbaga ye ne ka kɛ i dafalan ye ne ka kɛ i ladonbaga ye ne ka kɛ i lahinɛbaga ye ala ye ne dan o de kama. Vous voyez que la femme n'a pas inventé son rôle dans le mariage. La femme n'a pas inventé son rôle dans le concert de l'humanité. Le rôle de la femme relève des instructions du Tout-Puissant. C'est lui qui a donné ce rôle-là à la femme. S'occuper de l'homme, soutenir l'homme, encadrer l'homme, protéger l'homme, offrir le meilleur d'elle-même à l'homme. C'est Dieu qui a confié ce rôle à la femme. Donc furu damnena kabine aljana konona dla akado ko furu te fendeni ala bolode ala ye amba hawa ke anfa adam furu musoye ni chogode la ala ka jon furu duma asirlendo konege duru mina konege folo folo ode mimbe che boloy oye jumenye che woche ni ye muso furu ni go ka furu kadia makato aka furu la ka nyebo au ka furu fe aka ustago sura aka furu kono jin herela ka ustago sura aka furu kono lahara kono che ko nege folo mimbe ebolo ka tay furu musoma ode al hub che ka ki musofe ka ki musofe ni che maka musofe furu ko kuma rebe wa che ta musofe furu min gono furu be wa itakana ke ntara muso minen asomo la kana blambara yede itaka kede muso in kanumbolo o de kama ne amina somo la kana na embara o kanu min flo yede no de kama ya mina somo la kana na ibara de iko kanu nyonya yira muso la ikabara bela jelen kono ikuma kana ani kabara le kayira muso la I muso la ka fu ibafe ni ala ka ciden ga yamaru kandi cerka yira I muso la ki bafe li halaya bela jelen kono sababu ya bela jelen kono kayira I muso la ka fo ibafe kuma kan min ba to muso ba don ibo fay kewale min ba to I muso ba do ka fo ibafe ibo kewale o ke aka jon ala ko kale fen damadama ke furu kono ko lu ke furu ko nege chebulu al mawadda war rahma chega ki musofe che ikahine I muso la fana ka ki musofe ka banka hinala dinde furu jali ko nege folo kada kan che ni keri musofe che ni kera hine baye ka taga I musoma ikadon o jogo flamin floe o be wolo femina o di ibe kay ya fa baga muso ma ka fili chaman kono nana kada kan ibafe kada ka fana a hina bila ibe hinala o jogo flain o be wolo mina o di kay ya fa chaya ya kata muso ma fili kola fili ko munum de ka soro nolu kada kan adam madin mo fla na faro ka je ka sigi yoro yoro o kon dombe tsega ki janye ko ke donye iye mami bi janye ko ke dongodo dondola abse ki gwenye ko ke kasra ma dawa kama kuma abse ka kere ni setane ka sababu ya o kuma no nyon kera cheka ya facha ya kata furu muso ma furu kono nana o de be cheka kanu nyonya ira kata muso ma o de be cheka hina ira kata muso ma kada kani chekera ite jo muso ga foila ay jugumanke na hereke ayaka barake na filiko ke
balaw be wuli ka jo wono balaw willa foy to fitna dala fa no yalla ni chemi nga tabulo kerowe o make hina baga ya musola de ni chemi nga tabulo kerowe o maka muso fe baga bayde kada ka febe dobo fe abe dobo karo geleya la kata ifuru nyoro kanu abe dobo fa karo geleya la kata ifuru nyoro teson tan foy mine kabla ite yafa foy la foy te dans sodala ni fe doga ni fete foy te dans sodala ni fete foy te noya ni fete foy te ni no ko obe dia fem bebi geleya ni hina fanate ni no abo choko kele na de fe hina de kata if mogoma ibe mogomi fe hina e fe de kata mogoma ni mami hina do ne la akanu do ne la ni chekeri muso fe o de fenye min ka ngake l'homme doit aimer sa femme. C'est pourquoi tu l'as mariée. L'homme doit avoir aussi de la tendresse pour sa femme. Être tendre à l'endroit de sa femme. C'est cela qu'on appelle aimer sa femme. C'est la première clé pour le bonheur conjugal. On ne marie pas une femme qu'on n'aime pas. Quand on la marie, on doit lui montrer dans tous les actes, petits, grands, on doit pouvoir lui exprimer un grand amour. On doit pouvoir aussi, dans toutes les conduites à son endroit, lui exprimer une grande tendresse, être pardonneur à ses fautes, ne pas envenimer ses fautes, ne pas incendier la maison à la moindre erreur, à la moindre faute de la femme, être indulgent à son endroit, être pardonneur à son endroit. C'est cela le message de l'amour que l'homme doit envoyer à sa femme. Et cela constitue sans aucun doute la première clé du bonheur conjugal. Pour cela, misali damadama ube ngodi au mambaden al-islamu. Allah krani Aisha, Allah kra alayhi salatu wassalam, ana furumso kanyana maya. Ibe ni ladili kan fen fe flani iba be misaliya sura ala kira yare kan yana maya konnal ne kama ala kira ba fo aka ma hadisa dola alayhi salatu wassalam ko khairukum li ahli akwa ga sahaba ma awlan nyuma de min kanya aka demba ya makateme bekan min kanya furumso makateme bekan o tigi de awlan nyuma o de kanya na ube kada ka ala kira tu kanya furumso ma atumba furumso ka janya ira ala aba furumuso kanu yirala aba yira furumuso la ka hine fa abala aka kewale ubo yira aka bara bela jelen bo yira Allah kira alayhi salatu wassalam anamba Aisha udum kadi kojugu nga wati do la fana hukumbe fili nyogonga tiema obe fo nyogongo nu filla nyogonga tiema u yera dama ube banka nyogona sigi ka kuma nyogonye ubaba me dondo la Allah kira alayhi salatu wassalam ana amba Aisha kelela o kelela gelera doni uni nyonche u flama se ko ba uni nyonche okma u flako ala kira ko amba Aisha ma amba ke tugo man san enne ma se kan nyon fam fewni koina okma ayaka sahaba do tofo ako yali ante sayyidna Umar wele akana kuma ni nyonche Aisha ala kira jabi ako sayyidna Umar ka sariya ka gele ko jugu ko kana wele aka sahaba werebe Abu Ubaida ibn al-Jarrah akwanto fana wele kana kuma ni nyonche ayo fana amba Aisha ala kira jabi ko fana ka sharia ka gele ko jugu ko patino nana o ka sharia ka gele on alenu tena dala ala kira ayo mo samana propose Aisha ante Abubakar Siddiq wele kana kuma ni nyonche Abubakar Siddiq Aisha ere fai Aisha o fole ayo akwala kira mako d'accord kwa ko wele ala kira alayhi salatu wassalam ay tibla Abubakar Siddiq ma nana mu'mina nana ana furumso Aisha usigile akwa Abubakar Siddiq ma ako bashi ami wele bashila neni furumso Aisha am fole no nyogonko amma seka nyogon famiani koina okuma am flab benaka kange e wele am be ban tanye fo inyana
o kuma e ka kiri tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ ne ye kiri tigɛ k'a bila yɔrɔ min na an bɛɛ bɛ tugu o la tuma min na alakira o fɔ Abubakar Siddiq ye alayhi salatu wassalam o kuma alakira ko Aisha ma o kuma i t'a ɲɛfɔ Aisha ko alakira ma ayi i fɔlɔ k'i t'a ɲɛfɔ ayiwa sani alakira ka ta ɲɛfɔli daminɛ Aisha sinankɔrɔ an bɛ Aisha sinankɔrɔ k'a fɔ alakira ma ayiwa kabini sisan i kali dɛ k'i tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ dɛ i kali dɛ k'a fɔ i tɛna foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ dɛ Allahu akbar danfɛn bɛɛ lajɛlen na fusamanci maa min ka di Ala ye ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ kan o de furumuso bɛ k'a fɔ ta ko n'a bɛ kuma a ka kale k'a bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ o kuma in fɔlen a fa dimina n'o ye Abubakar Siddiq ye fa dimina fa yɛrɛ ma den an b'a Aisha ka kuma tɔ lamɛn fa girinna ka da den kan k'a b'a den bugɔ Ala kɛra girinna ka wuli ka don an b'a Aisha ani Abubakar ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ Abubakar ye kana se muso ma dɛ kana s'a ma an b'i wele o la an b'i wele o la o kuma fɔ o sinna ka an b'a Aisha dusu faga k'a dusu da ani alakira u sinna k'u bolo di ɲɔgɔn ma Abubakar yɛrɛ jɔlen na k'u yafara ale ma k'ale ka taa k'u ma wele ale ka n'u ka kɛlɛ juguya nin kɛra u ka kɛlɛ ban cogo ye. Regardez le degré de tendresse du prophète, paix et salut sur lui. Regardez ce qu'il pouvait supporter de la femme, l'homme le plus important, l'homme le plus aimé, le plus élevé par Dieu, que sa femme lui dise avant qu'il ne donne sa version des faits, jure que tu ne diras que la vérité. C'est normal venant d'une femme. La femme est comme ça. Tu es connu ni muso furu. Al ni diɲɛ bɛɛ bɛ ka mara kɔnɔ i muso y'i filan ye dɛ. Ni muso ka musoya tɛ jɔn bɛ se ka nin fɔ alakira ma dugumakolo kɔ kan mais a ye nin fɔ alakira ma alakira yɛrɛ yɛlɛla de. Regardez le degré de tendresse qui était celle du prophète, paix et salut sur lui, à l'endroit de son épouse. Ils ont remercié Abubakar Siddiq en lui disant, nous ne t'avons pas appelé pour ça, merci, que toi tu t'en ailles. Il a pris la main de son épouse, les deux se sont réconciliés spontanément. Vous voyez comment le prophète était romantique dans sa vie conjugale. Vous voyez comment le prophète était plein de tendresse dans sa vie conjugale. Vous voyez comment le prophète incarnait l'exemple dans sa vie conjugale. C'était un homme indulgent à l'endroit de son épouse. Un homme qui nourrissait une grande compréhension à l'endroit de son épouse. Un jour, dumuni nana tobi. Alakira sallallahu alayhi wa sallam, a muso dɔ ye dumuni tobi kana sigi a n'a jɛɲɔgɔnw u bɛna dumuni kɛ. O bɛna dumuni kɛ. Kuma min na a n'a jɛɲɔgɔnw sigira dumuni kɔnɔ. Sɔɔni tɛ u ɲɛ bɛ mun na? An ba Aisha, ale ka dumuni tobilen kun tɛ muso wɛrɛ de ka kira muso wɛrɛ de ka dumuni tobilen kun don. Mais keleya nana an ba Aisha la. A nana a sina ka bɔ nkɔrɔ ka na dumuni sigilen sɔrɔ ka sen kɛ k'a tan k'a bɔn ka dumuni kɔnɔ minɛ k'a bɛɛ kari-kari. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan u bɛɛ y'a miiri k'a fɔ alakira kɔnɔ a bɛ marifa ci a muso la bi. Mais alakira girinna ka wuli alayhi salatu wasalam a ye dumuni minnu bɔnna mun bɛ se ka ta a y'o ta minnu tɛ se ka ta a y'olu den kɛrɛfɛ ka fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bannen fɛnw bɛɛ farali la ɲɔgɔn kan a y'i adressé a ka invité la a ko gharat ummakum a ko aw ba ka d'a kan ala ko ko alakira furumusow ye muminun baw de muminun Muhammad n'i ye silamɛ ye dugumakolo kɔ kan alakira musow y'i baw de o kuma alakira y'i adressé a ka invité la k'aw ma ye k'aw ba keleyara de ko keleya crise de wulila fɛ ko o de baara kelen filɛ nin a ma mankan kɛ dɛ a ye nin de fɔ a ka invité ye kaban k'i kanna bɔ Aisha ma k'an ka dumuni an ka plat kelen juru b'i la han an ka plat kelen juru b'i la invité kɔni ye réaction fɛn fɛn ye ka bɔ alakira yɔrɔ nin baara in kelen kɔfɛ o de kɛra nin ye. Regardez encore ces degrés de tendresse, ces degrés de compréhension. Quand un homme aime sa femme, en son endroit, il est indulgent. Quand un homme aime sa femme, il est plein de tendresse à son endroit. Il lui pardonne très souvent. C'est cela, la vie conjugale. Ne ratez aucune occasion
pour montrer à sa femme que tu l'aimes. La deuxième clé se trouve dans les mains de la femme. Oui, je m'en Allah ka jong. Muso, nigo kika furu ka ja. Muso, nigo kika furu ka ke furu damuleni. Furu mini dante ya herela. Ikan ka bara folo min ke kata ifuru che yoro. Ode ikake ifruche ikake ikaka soutenu ba ka soutenu ki jo akofe kana labla li halaya shikono kana labla li halaya shikono ijo akofe ikaka soutenu ba ikana ke musoye musomi na ka kiribo kacha achela musomi yoye ale be kiri de bola chela musomi yoye ale be kiri de bola chela che minke ale ka problème ye ama minke de mo be ko jate cheye o musomi mbo jate la cheye ko ni fen mana kengoro abo che ni ani ngere ede iman de kaw ni tuni nga kunte ketan musomi be kiri bola chela kadaw muso be kiri bola chela ale be kiri de bola chela doro muso ka ke kuma be be kiri boy chela kuma be be kiri boy chela o e fenye femi na be kamun faga furu kono ka janye faga furu kono ka hina faga furu kono iche adama dende do abse ga juguma nga tuma be nyuma fana kete o kuma aka nyuma valeur de olu de la iko fay aka nyuma olu de fo anyana tikan ni so jaira la nolu ye e kana ke aka filiu ana maseka munun ke e kana ko laje baga dronye ka ke mineli baga oma ka ke moye mo min ba che ko brutu tu ka kiri bala dron muso kan ga ka che soutenu baga de li hala bela jelen kono ki jo a che ko fe li hala ya be kono ki jo a che ko fe kana che kobla li hala ya si kono wanna aya don ka che kam mago be wati o wati aleka kuma dumana aleka deme nyonya la kewale la ni kuma kana ata to abada ali miskala jalati retarka do la bayira chela sira bela jelen fe ala bi kofe ne bi kofe ala bi jigiyala ne bi jigiyala ala jolendo ye ne jolendo ye nti labla juguye nti labla fadenye nti labla machi muso ki jo a che kofe kaka deme bagay kaka lafasa bagay aw kala jeke ala kira sallallahu alayhi wa sallam kuma minna ala joraka kaka chide nya jigaka ala meleke jige ala kira ma pour la première fois domina ala kira ma delika meleke ya nyel atado femi meleke o ya ka chide nya damine tode ala fe ay meleke ya nyela domina jatege bulu yere bulu ani yere ni jatege de bora kungo kono dugu kofe kada ka meleke dugu kofe de ani yere ni jatege de bora dugu kofe kana kaso abe se so kuma mina anana sura afurumuso khadija o nyeda kan o nyebala be yere la choma be yere la te ako afurumuso khadija ma nyesi akadlama zammiluni ay brifini birina khadija tura no fe ya subhanallah munde yisro muhammad munde yisro amaseka kuma tellement jatre ni sira min daraka amadil kamelaka ya nyala nga kuma mena fari kuma sira ka lafiya kafo abiseka mo ka kuma lame amba aisha radiyallahu anha amba khadija radiyallahu anha ay buluda alakraka ako muhammad ako femin ko ni yisro neta donde nango ni me mi fi haklisigi mo nyumande kamini furuli maduni ebe nyumande ke kabini furuli madumi kabini don domi ebe fanton de lahine ebe sinji de tout ebe balmaya de kala ebe danaya de faini ada maduni nyonche abi jugu nyuma don ni chaina aya jugu nyuma be fay ka yirala oni be kama ne ba do fuite esro ya glisi aya fo chugumina ay musoyin ay femi fo a chekan ay bolo nye signoro mi ala e kle boyende kada kam meleken nana mamina
o de kana kɛ ala ka cidenw laban ani ala ka cidenw na kɔrɔtalen ani danfɛnw na fusamanci ani danfɛnw na hɛrɛma fo ka taa se alikiyama jɔ dɔw ma yala o tun ye kojugu ye wa muso y'a fɔ cogo min a ma kɛ ten yan elle a soutenu son mari. Elle a soutenu son mari à un moment difficile. Une femme doit soutenir son mari. Le soutien de la femme à son mari dans n'importe quelle difficulté est le plus important des soutiens. Le plus important des soutiens. C'est pourquoi la sagesse dit que derrière un grand homme, il y a toujours une femme. Derrière un grand homme, il y a toujours une femme. Ces propos ne viennent pas de l'air, c'est de la réalité. Quand vous voyez un grand homme, il n'y a aucun doute. Vous avez derrière lui une femme modèle, une femme exemplaire. La femme doit soutenir son mari dans les épreuves, dans tous les compartiments de la vie. La femme doit soutenir son mari. Quoi qu'il arrive, dans n'importe quelle situation, une femme ne doit jamais manquer de soutien à son mari. Quand l'homme sait qu'il peut compter sur une épouse exemplaire, une épouse qui ne lui trahira pas, une épouse qui lui restera fidèle, une épouse qui ne le livrera pas à ses ennemis, c'est-à-dire qui ne fera pas ce que ses ennemis veulent qu'elle fasse. Vous voyez, ni muso tiɲɛna muso bɛ cɛ détruire de. Cɛ mana kɛ ala mana hɛrɛ o hɛrɛ kɛ cɛ ye ka muso jugu to a kɔfɛ a b'i détruire de a b'i ka fɛn bɛɛ tiɲɛ parce que i juguw b'a fɛ a ka fɛn bɛɛ kɛ a b'a bɛɛ kɛ nka ni ala ko k'a bɛ cɛ sutura diɲɛnatigɛ kɔnɔ ka cɛ sutura diɲɛnatigɛ kɔnɔ ka ban ka sutura lahara ala bɛ muso d'a ma a bɛ se k'i kali muso min kan a tɛ malo ala bɛ muso d'a ma a b'a dɔn muso min t'a kɔbila muso min t'a janfa muso min t'a da jugu ma muso min n'ale donna ko o ko la a t'ale labila ale bɛ fɛ ka min mɛn a b'o de f'a ye a b'a fɛ ka ani dɛmɛ min ka kan ka taa ale yɔrɔ ale tɛ jɔ o la abada. C'est ça le soutien. La femme doit soutenir son mari. Le soutien n'est pas le reproche tous les jours. Le soutien n'est pas la mesquinerie tous les jours, être là derrière un homme. Ne lui rappeler que ses insuffisances, c'est ça le mariage. Cela n'a rien à voir avec le mariage. Le mariage, c'est la complicité. Le mariage, c'est l'amitié. Le mariage, c'est la fraternité. Le mariage, c'est le partenariat. Les partenaires ne se trahissent pas. Les partenaires ne se livrent pas aux ennemis. Les partenaires n'abandonnent pas les partenaires. Le partenariat, c'est le contraire de tout cela. Les deux premières clés, des 5 clés qui constituent le bonheur conjugal, sont ces 2 clés-là. La première clé, entre les mains de l'homme. La deuxième clé, entre les mains de la femme. Si Dieu nous prête vie jusqu'au prochain vendredi, je vous livrerai le contenu des 3 clés restantes qui sont entre les 2. Je prie Allah le Tout-Puissant de nous donner la chance d'accepter ce que nous venons d'entendre et de le mettre en pratique dans notre vie de tous les jours. Je prie le Seigneur qu'il raffermisse notre foi, qu'il nous donne une vie conjugale pleine de bonheur, qu'il nous donne une vie conjugale exemplaire, car seul lui peut donner à l'homme ce qu'il veut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى والبيان وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونستغفره. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله تعالى ورسوله فقد غوى. ألا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأفضل البشرية، كما أمركم المولى عز وجل وقال عز من قائل حكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم ومجد وأكرم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين أولي الفضل والإحسان، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن جميع صحابته الكرام والتابعين لهم بالإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بضاعتنا اعتراف بالخطايا، ودمع واكف صدقا يسال، ننادي حين تختنق الحنايا، ألحنا بالصلاة أيا بلال، ننادي حين تختلق الحنايا، ألحنا بالصلاة أيا بلال، ألحنا بالصلاة أيا بلال.